Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ne tɔgɔ ye Ibrahima Jara. Ne transitaire de. Kana ziyara ina sisan ina san joli ala. Alhamdulillah an bɛ Ala barika da. Ni ye anw san 8 ye ka na ni ziyara in na. Talilakaw ka ziyara ni y'a san 8 ye. An bɛ na. En fait ni kɔni ye ne siɲɛ 8 ye ne bɛ na la. Na o na n bɛ na misiriba alimami n'o ye El Hadj Kokɛ Kale n bɛ na o ka invitation cadre kɔnɔna de la parce que famille Tall bɛ invitation adressé ale ma a bɛ an wele an n'a bɛ sira kɛ kelen ka na san 8 in kɔnɔna na ni bonya ni karama tɛ an ma foyi gɛlɛman sɔrɔ ziyara in na an b'a dɔn fana dogo jaabi b'a kɔnɔ. An b'a dɔn dogo jaabi b'a kɔnɔ parce que kabini an ye nali daminɛ an bɛ se k'a fɔ an ye a nɔw ye an ka kow la ka a nɔw ye tagabolow la parce que kuranna bɛ kalan yɔrɔ o yɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ fɛnba ye kuranna ye alors ka na kuranna kalan na ka na kuranna jigi la k'i haminaw don ka jamana hamina don k'i ka denbaya haminaw don an kɔni b'a dɔn dogo jaabi b'a kɔnɔ. Donc n'i y'a ye an bɛna san 8 siɲɛ 8 an dun b'a dɔn ni Ala ye sijan ni kɛnɛya kalifa an na a tɛna dan nin ma u kɛ o kɛ ka invitation adressé an ma an bɛ na donc fɛn dɔ de b'a to an bɛ na. Lahara dɔ kɔnɔ sisan donc ziyara y'o kɛnɛ ye ka dugawu kɛ jamana ye pour que a bɛ se ka bɔ ani ka dugawu kɛ famille Tall bɛɛ lajɛlen ye. Ceerno wi hande omo jiɗi ndu wonɗa leydi ndi ndu hande jamana leydi ndi no wayni ndu wonɗani ndu wonɗa kadi leñol sakoma fof haɓe fof ndu wonɗa ɗumen ndu wonɗa julɓe fof leydi ndi fof ndu wonɗa ɗum wayno ko hoore ndu wontumi ni ko aɓe komi ay duwaw ka yerede min feccere am ko Mali ko ale lance e Mali de mbiɗa yiɗi leydi ndi heɓa jam kaaba fe jamana en kadi hera soro wonnon kodi leydi jam ko jamana en hera jamana de moƴƴuɓe meeɓe gardiɗo ko ma ñumon doronɗe e ñama ko hen jamana en moƴƴuɓe kadi keddiɗo ko ma ñumon fanade tora jamana en kono ɗum ko mbiɗami ko mbiɗa welti hen kiye mum fayi a contanala kosoɓe koko potmi wadde a kanka mumke te kadi mbeɗa waɗa ka bo fana ke abo ke mbiɗa yomi wat abake fana ko kaka ke mbiɗa doni kadi heddiɓe ɗo kaɓe duwaw ke beele jeeɗe fana en ɓeɗo wonɓe ɗo ɓe Allah waɗi ɗo muno hali munum be ay munum aray munum ke yan kaɓe duwaw Ceerno Ahmadou Hadi Ceerno Ahmadou Hadi e miñi ko en ana dohoniw koɓe darorgal ko uli dungare de minen mi ñaagui Allah huɓe ala deli fodde ko mbiɗa ko ye fe mum fo e ko min ganniyi ko ganiya fana mum mbu kono fof yallah wat ko ala ba ala ka beke ala ka benno ko yallah ala ka beke teɓeɗe jorti Allah waɗa ko a dale mbe Allah fana ala ba ke inchallah inchallah allahumma salli